أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفسير في الله جبا موفوق ولي مندون كادل الله سبحانه وتعالى في على كهنا ناكا كشنا كبركة على كو جدي كو تشياني نا وكلنا بلا جلنكا كدا واتي تشوكا أمي واتي منا كو سانغا بني أكمادو دوما كالو نانكو ما ربيع الأول على كربا بانغي كالو مولد النبوي ni o kalo yengena ikado nga fo TV Shirifila be wati dota ka suganti ka boloda wala saka kalo nyina maya obseka kanye jodaye ala nyakoro la hara jodo chukomi o hukumu kono o kena inka mi wole bla dina jetroma o kena kuma ala kira baka ka kuma ajogo ka kuma aye joro munonta wala sa obseka ke nyama dalifen obseka ke la diglifen jiyama ye chukomi sabla ala kira ale de dafale ni mami ye alaje ka kika dugale ka kika miriwari kika du marake aka du mara chugoi ki yera kun mara chugo ke aka mara chugoi ka ika sanin chugo ke aka sanin chugoi ika doga fo ikuna bija jena wa ikuna bija lahara o hukumu kono bi amina kuma ala kira la digili na fami bi ala amse kan senda nona chugo mi wala na bina boli o kan bi wala bina ke an karamo min fe nay wele blama o ti mo dogolenye ka bo Côte d'Ivoire jamana ka an karamo do el usazul fadil Yahya Sangare ana della ka baro ke ninsigi da kelena mauludu hukmu konnana kabo jara ustaz ama foika nali ajaranye bismillah TV Shirifila sanfe assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sai bayo amifu mi barkala ame afona uzu billahi min sharri shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim summa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa aqulu ya ikhwatil muslimina wal muslimat assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh saya ame ala tanu ame ala ta'ala barkala saru amboleya masam sunaka nyina yira anna ame ala ta'ala tanu ka barkala ye ina fo ya fo chugumina ama la tando la taala ko de suratu ahzabula haya mo anikiri ako ala kira sallallahu alaihi wasallam ko kira la digli fi nyumani mu'minun buru mu'minun makobala mu'minun makobala ko lahra kisisro mu'minun jiglan me lahra kisika aka kan beka la digni kirayi ake warula akuma kauna ake chugula kira jugo waye jugo kira tibe munke muntimani kira yi akanga beka yere la dugula ambe ala le tando ala mun sona kan ke kira mandon yutuguni ka furan bela jelenka ambe furika madon bela jelena saname du anga darsu kono amba madon fu amadon koroko ka yi varnyo be ka dunya ansaru be fu kenere nyama ambe koroko furu di koroko ansaru be ma ka furu di janana lamine ansaru be ma ka furu dan fasola ka ma no wayere ka wi ani an fasola kaw no tamafur kaw ni ya yan nan nyina mawdun na fana kuni chorba ko de kuni ka menta sarun yorola ko folo le jala ni folo majja sangureta ato lañu jangwa bina ya kenika ame ala le tando ala kira ina fo corona ya fo chugumna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko kira ma ci fuy kama fo kira kila le ka ke hene davum bela jelin fana am fana bo hene doli kemati ame ala tanu wo hene doli kema sana me bon kuma ame donga wala da kono aman karamo funu rola tuni Sheikh Usman Madana Haidara pa ni ya me ko kuna ma kuna ndiki ko sababu nyuma ni ya bien sera ka kira lo ka kira valelo ala fana kala sababu yi sino anti banga firu kono ay an kuma na ya ka kuma kan me aya ka jadu kan ya ka jadu me fa yere na fombi ka tuwala ka lo ja valel do be kira la jaga dame do be kira la kalo mawdu re fona ja dame do bala nafa do bala ba mo am kala sababu nyuma yi sana me donga dasu kono ma le re fu folo ka le re barkala aka herewula ay dunya here bekanya lahara here beke awni fuite amburu an yere be se ka le sarani mi mawdu konti be ka ke folo mais valeur mbala bi amburu an ka valeur sorola kalo nafa be mawdu la ale le kala asababu yi donc ama le re fu ay here mi nyasi dunya bema ame doge dunya be se ka famu chugum na fona say koni here
ina fo kira ya Qur'an ya fo cogo min na ni kan an yɛrɛ ladege ni kira ye an kɛwariw la an kumakanw na et puis anw yɛrɛ fana duɲa laban mɔgɔw bolo misara fana anw bolo anw m'an yɛrɛ ladege n'an karamɔgɔ yɛrɛ fana le ye i y'a faamu an m'an yɛrɛ ladege ni karamɔgɔ fana le ye a kumakanw na a kɛwariw la a y'a ye sira ɲuman minnu don an kɔrɔ an b'an yɛrɛ ladege n'o le ye duɲa bɛɛ bɛ k'an filɛ bɛɛ bɛ k'an kɔrɔsi ko fɔ a m'o fɔ sirama bɛɛ ɲɛna et puis kunun fɔ bi kira y'o kelen de fɔ ala kira tanula Qur'an kɔnɔ innaka la ala khuluqil azim kira ma tanu n'o le an karamɔgɔ fana wulila a y'a ka jadi fɔlɔ a sabatila jugu kelen de kan a ma fɔ seri tɛ siramaya ye a ye kuma kɔrɔman de fɔ an ɲɛna a tɛ maa le nafa maa min y'a kɛ ka jugu kurun tu la sinon misiri bɛ an karamɔgɔ yɛrɛ fɛ yan an bɛ dumanw sira an bɛ ko bɛ k'a kɔnɔ donc ale yɛrɛ le fɔ ale min sɔnna ka sira ɲuman don an kɔrɔ a bɛ ka min fɔ an de bɛ dugawu kɛ an bɛ se k'a lamɛn cogo min na ka tila ka baara kɛ n'a ye an kirilaman bɛɛ sirama kirilaman bɛɛ an bɛɛ de k'an jija karamɔgɔ bɛ k'a fɔ cogo min na an kana kɛ da ye an ka karamɔgɔ lamɛn o le bɛ ne ka laɲini ye bilahi ne b'o fɔ bɛɛ ɲɛna ne bɔra Kɔrɔko Kɔrɔmara bɛɛ n'an bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ ka wajibi kɛ an b'an bolo lawuli n'o le kabi don min na n'an ye baya kɛ fɔ bi an karamɔgɔ ka kasɛri kelen n'an y'a mɛn ko karamɔgɔ ko ta bilahi fo ne ka baya kɛ san fɔ bi ne t'a kirin dɔn ɲɛ min sɔsɔ ala ka ye a ka laɲini bɛɛ adamaden ni kira cogo min na fana ala fana b'i minɛ ten ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira tanula ni jogo le ye donc a ka sirama bɛɛ lajɛlen an ka tanu ni fɛn min fana ye o ye jogo le ye n'o kɛra kira ka kanni sisan an bɛ nafa sɔrɔ lahara jɔ don na an bɛ nafa sɔrɔ lahara don c'est vrai maa caman sɔrɔ sisan an b'a fɔ an bɛ kira fɛ i t'a sɔrɔ kira yɛrɛ ka mara a kɛcogo an y'o bɛɛ bila kira ladegeni a tɛ komi tuma dɔ la an bɛ hakɛto k'an badenw fɛ peut-être k'a fɔ fini don cogo ninnu ma fɔ o t'a la mais min ka bon n'a bɛɛ ye kira jogo la degeli i ka mara la e yɛrɛ n'i ka marafɛnw cɛ o de ka bon n'a bɛɛ ye i n'i sigiɲɔgɔn cɛ o de ka bon n'a bɛɛ ye i y'a faamu ala kira ye min ɲini an fɛ an karamɔgɔ fana y'o kelen de ɲini an fɛ k'an k'an cija sani bɛ kuma mɔgɔ fɛ fɔlɔ e yɛrɛ k'i yɛrɛ filɛ fɔlɔ Seydina Umaru tun bɛ to k'o fɔ tuma bɛɛ n'a bɛna sani a bɛna ka kuma daminɛ lon lon a bɛ kanbɛ mɔgɔ ma ko ahasibu anfusakum qabla an yuhasibukum Allah sani aw bɛna k'a y'aw yɛrɛ juge fɔlɔ sani lahara jugement cɛ an b'o yira siramaw bɛɛ lajɛlen na anw yɛrɛ jugu surtout kɛrɛnkɛrɛnya ma anw diinɛ lasebagaw a ka kan anw de ka hakili to an yɛrɛ ka mara la fɛn kana ye anw na min bɛ anw kuma goya parce que ni fɛn min n'o yela e yɛrɛ la i tɛ se k'o kuma fɔ mɔgɔw ɲɛna tugun n'i y'a ye karamɔgɔ sera ka wasa sɔrɔ bi a sera a jogo la ka se ka mara la kosɛbɛ a bɛ se ka kuma duɲa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'an tɛ se ka jigin an mun fana k'an tuguni b'aw kɔ n'a ye kira valeur yira anw na a fɔra ka kan an k'a ladege fana a ka ye anw ka mara an ka se an ka mara la an musow mara cogo an denw mara cogo an yɛrɛ finiden cogo an ka denmusow yɛrɛ finiden cogo o bɔ tuma o don tuma an ka hakili to a bɛɛ la n'o kɛra an bɛ se k'an disi gosi ni kira kanni ye karamɔgɔ ye min yira n'aw de bɛ nin ye o kɔfɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a tɛ kɛ fɛn minnu fɛ an k'an cɛ olu la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔna yɛrɛ ko ten wa'tasimu bihablillahi jami'an fala tafarraqu kɔrɔna yɛrɛ ko ten k'a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ɲɔgɔn minɛ silamɛya juru kelen na a kana ɲɔgɔn bila fiyewu et puis silamɛw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛn o fɛn nin ye parce que an mako bɛ fɛn o fɛn na n'i ye fitinɛ o fitinɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la faamubaliya le munna dunankɔnw bɛ ka yaara an ma se k'olu dakaɲa fɔlɔ suɲɛli don o don dɔ bɛ ka fara o kan an ma se k'olu dakaɲa fɔlɔ hali bi jɛnɛya dɔ bɛ ka modèle bɛ ka bɔ finitigiw bɛ ka changer nin bɛɛ ye silamɛw ka jadi ye an kan ka min kɛ fɔlɔ ka tila ka bɔ la sisan n'an bɛ min fɔ an yɛrɛ dama ni an bɛ sɔrɔ k'o fɔ mais tant que ni ninnu ma ban an ma se anw yɛrɛ dama ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔlɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka a ɲɛɲini ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogo di duɲa ka sɛgɛ le ye nin ye kira ka sɛgɛ bɛ kɛ nin kama karamɔgɔ fana ka sɛgɛ bɛ kɛ nin kama ko duɲa ka se ka lafiya ni ladira sabatila selilaw k'u ka seri kɛ hali min tɛ seri e kɛ ladiri i ka so kɔnɔ n'i kɛra ladiri ka kokurun dabila i b'a ye hali i sigiɲɔgɔn min bɛ yen hali n'o bɛ seri e ka to e tɛ seri a ka tɔɔrɔ tɛ se ɲɔgɔn ma e yɛrɛ min bɛ seri fana e sigiɲɔgɔn min fana bɛ yen et puis a tɛ ka seri a n'a ka kafiriya bɛɛ a ka tɔɔrɔ tɛ se ɲɔgɔn ma n'o kɛra e sigiɲɔgɔn kafiri a ye hinɛ sɔrɔ a ye hɛrɛ sɔrɔ e ka silamɛya la e yɛrɛ fana tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a ka kafiriya la sabu a ka tɔɔrɔ tɛna se e ma a b'a ka sigiɲɔgɔn ka diya kira nin de kama kira de kana bɛn sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais ni y'an filɛ bi o défaut le y'an sɔrɔ yɔrɔ caman na f'an ka kɔsegin min fɔ an madenw ɲɛna an ka kɔsegin an ka baara ninnu ta i n'a fɔ kira y'a laɲini cogo min na n'an karamɔgɔ sɔnna fana k'a lase anw ma o cogo la
bila y'an ka jija karamɔgɔ ka sɔn ninnu an kana kɛ théâtre ka bɔ an bɛ ka filɛ ka yira o tɛ dɛ karamɔgɔ ka fɛn fɛn fɔ n'an sigila ka sɔn fɛn fɛn lamɛn an ma don an ka ta an ka baara kɛ n'a kirelaman bɛɛ ye lahara don an b'an disi bisi n'o le ye san'an saya cɛ an sanni fana b'an disi bisi n'o ye mɔgɔ y'i jogo le ye o ni dɛsɛl'o la ka bɛn ko hali tɛ se ka kuma i y'a faamu mais tuma dɔ la hali n'i jijalen i yɛrɛ ma n'i ma se i ka mara la tuma dɔ la i ka cɛsiri nafa ma k'a la parce que n'e kun ye kuma e yɛrɛ den tɛ ta ou bien i muso yɛrɛ tɛ ta i b'a ye kuma man di donc an bɛ min la siramaw bɛɛ lajɛlen na an k'an cɛsiri an kɛ wari n'an kumakan na an'an kɛ jogow la an'an kɛ baaraw la o ka kɛ kira ladigi n'o ye mawudi yɛrɛ nafa nin y'a nafa fɔlɔ yɛrɛ ye siramaw fana ka bɛn siramaw fana jamakuru n'aw bɛnna ala bɛ barika don a la ala bɛ barika don a la o sa misaraburu ma tabari nin ne kelen y'a laɲini n bɛna tabari ta n bɛna ɲuna ye n dɛsɛra n ma se k'a ta e nana fara ne kan o sa nana fara ne kan karamɔgɔ a ye hakɛ to an bɛ dɛmɛ n bɛ tabari ta ne ko karamɔgɔ a ma s'o ma ne de tɛ s'a kɔrɔ e sigi a la ko le i y'a sɔrɔ ne ka laɲini tɛ tabari tali ye misaraburu ma c'est à dire an ye jogo minnu fɔ ten o kɛlen bɛ ka o sawuri bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bi sani anw diinɛmɔgɔw dama yɛrɛ ka kɛlɛ fɔlɔ an mun ko ala an ko min ko kira sani anw dama ka kɛlɛ an ka filɛ mun man di ala ye o juru bɛ ka kɛ dugukolo kan bi ala ko mun kana kɛ fana o juru bɛ ka kɛ ala ko min ka kɛ n'o dɛsɛlen bɛ ka kɛ o juru bɛ bi n'an dɛsɛlen b'o la an ka filɛ fɔlɔ an b'o fila kɛ ni ne ka laɲini y'o ye e ka laɲini y'o ye ne kelen bɛ se ka nɔ min bɔ ne fɔla ne kan an ka nɔ bɛ bonya n'o ye n'o kɛra dɔ de fɔla hɛrɛ kan donc sirama an bɛ min yira sirama bɛɛ lajɛlen na rasi ko t'a la an ka ɲɔgɔn fara an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan i ye rasi o rasi ye i bɛ taabolo la an ka filɛ fɔlɔ an ka jogokuru ninnu kɛlɛ i n'a fɔ kira y'a laɲini cogo min na an ka bɛn sabati ani ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ kira y'a laɲini cogo min na n'an y'o kɛ walayi hɛrɛ gɛrɛ bɛna bɔ silamɛya kɔnɔ an ma sigi ni min ye bi alihamudulila an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ ansaru bɛɛ fo bɛn min bɛ ansaru ni ɲɔgɔn cɛ bi karamɔgɔ yɛrɛ sababu la hali n'i bɔla yan bi k'i bɛ taa jamana gɛrɛ i taara se yɔrɔ dɔ la a kɛra komi i donni yɛrɛ faso kɔnɔ i tɛ gbɛnɛ yɔrɔ foyi sɔrɔ i ka foyi la a kɛra komi i yɛrɛ donni faso kɔnɔ mais kunun o tɛ ten yen ale kɛra bi sababu ɲuman ye an b'a dɔn an yɛrɛ ye bɛn sabati ɲuman ye ka kira ka kuma sabati ka ala yɛrɛ ka kuma sabati an y'a y'an karamɔgɔ kuma n'o la jaa ni mɔgɔ bɛnna cɛ a bɛ fanga sɔrɔ sabu a ye min don an dama ni ɲɔgɔn cɛ bi ka mun ka degun wuri bi an bɛɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ kan i y'a faamu donc an bɛ ala le fo ka ala barika la ala min sɔnna ka bi ɲinan mawudu nin bila an sigi kɔnɔ an bɛ ala de tando bon ala kɔrɔna ko kira wasala ladigilifɛn ɲuman ye minnu bɛɛ lajɛlen ye n'a jogo ye n'a kumakan ye maa minnu mako bɛ lahara la o puis k'an ka tila ka ala tala kofɔ siyama ala kofɔli nin mɔgɔ dɔw y'a miiri zikiri ye n m'a fɔ zikiri t'a la a bɛ se ka kɛ zikiri ye mais ala kofɔ nin a bereba ye min ye o le ye ala ko min ka dabila karamɔgɔ e b'a fɛ ka se o ma misarabana nin tɛ ne ta ye n taara nin sɔrɔ n b'a fɛ ka nin ta ne y'a ye ka nin tɛ ne ta ye nin tali tɛ daga ne ye ne ye ala ko suma o le ye ala ko sumani ye n fɛrɛla dɔrɔn buteli ma maa tɛ ni ne ye n b'a fɛ ka dɔrɔn min maa tɛ yen min b'a lɔ maa tɛna lɔ fɔlɔ ni ala yɛrɛ tɛ mais ne ɲɛ b'a la maa ɲɛ tɛ ne la ala ɲɛ bɛ ne la o le ye ala ko sumani ye i filɛ ni warimuso ma maa tɛ yen i ni warimuso fila so kɔnɔ wala waricɛ fɔra ni warimuso ma wala warimuso ni waricɛ bɛ so kɔnɔ maa tɛ yen i bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen a ka di ye cogo min na a dɔn ko ala bɛ yen foyi t'i n'a cɛ e jɛnna nin ko ala kama e muso nin e jɛnna waricɛ ko ala kama walima cɛ jɛnna warimuso ko ala kama o le ye ala ko sumani ye i y'a faamu o le ye ala ko sumani ye donc ola n'a fɔra ko ala ko suma ala tɛrɛnw yeli k'a to yen o le ye ala ko bɛ e kɔnɔ tuma bɛɛ lajɛlen na n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ko ka minnu kɛ fana o b'e kɔnɔ o kɔrɔ le fana ko i ka ala ko suma o fara ni zikuru kan o le ye ala ko sumani ye komi a y'a yira waati sera an bɛ ala tando ka ala barika la ka foli di aw yɛrɛ ma ka foli kɛ aw yɛrɛ ka dugawu ɲini aw yɛrɛ fɛ teleso baraka wa vraiment an bɛ aw fo a bɛ cɛsiri min na hali bi ala ka dɔ fara a kan a tɛ min fɛ baara kɔnɔ ala k'an kisi ka bɔ o ma a b'a fɛ baara ka taa ɲɛfɛ cogo min na ala k'a ɲɛ ka tɛmɛ o kan a bɛ sira fɛn o fɛn ala ka don a n'o cɛ a bɛ laɲini min ala k'a kɛ ten kira n'a somɔgɔw kosɔn sirujɛ yɛrɛ bonya kosɔn sɔli ala muhamad alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛ bɛ sirifila lajɛbaw ne na an bɛ jɛ k'an karamɔgɔ fo ka waliɲuman dɔn ustaz yahaya sangare an b'a fɔ ko an wasara n'i ka dakurunya damadɔ ye hali n'a y'a sɔrɔla a ma jɛnya kuma la hɛrɛma ye laɲini min bɛ kuma kɔnɔ n'i y'o faamuna ka ban o ye wasa de ka bɔ fo Côte d'Ivoire kana don yan an bɛ i fo
ka sɛgɛn to i la ka degun to i la ka tila k'an ka wele jaabi ka na ni walandaw di an ma i sara bɛ Ala bolo i y'a fɔ cogo min an bɛ Côte d'Ivoire ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la k'i ka sigiyɔrɔ mɔgɔw fo n'o ye Jara ani a lamunu dugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye aw minnu tun b'a la k'an lajɛ kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin de ye Ustaz Yahaya Sangare ka bɔ Côte d'Ivoire a tun b'a la ka kuma walanda min kan o ye silamɛw ka bɛn silamɛw ka kelenya fo ka taa se alakiraba an bɛ se k'o kɛ an ka dugale cogo min ka a filɛ k'an yɛrɛ ye a la k'an ka duw kɛ a ka mara cogoya ye k'an yɛrɛ kun bila a ka sira ɲumanw kan a tun ye nin de walawala an ye an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn a ka ɲamadali la Ala k'an tulo kɛ tulo kunnandi ye min bɛ a lamɛn ka baara ɲuman caman kɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Ay bonne ne gramo je mina kuma wili balila be manga